I ye min fɔ confédération ko nin na anw tun ɲɛ b'a la depuis bi tɛ mais a kɛra vraiment sababa de don alhamdulilayi tare parce que bi diɲɛ bɛ bunakun min kan f'an ka fara ɲɔgɔn kan de n'an ma fara ɲɔgɔn kan a tɛ se ka mɔsɔn an kelen o kelen tubabuw y'an bɛɛ bila an kelen kelenna de pour que u bɛ se ka fɛɛrɛ an kelen kelenna bɛɛ ma maintenant ni an farala ɲɔgɔn kan a bɛ o bɛ gɛlɛya quoi maintenant an bɛ se ka baara caman k'o kɔnɔna na fara ɲɔgɔn kan in confédération ani fédération tɛ kelen ye mɔgɔw k'o de faamuya a fɔlɔ ye min ye confédération aw bɛ jɛ k'aw ka fɛn dɔw de fara ɲɔgɔn kan nin na Mali Niger ani Burkina u farala ɲɔgɔn kan ko maintenant lakana o bɛɛ ye kelen ye maintenant ani jamana ni ɲɔgɔn cɛ kumaw n'o ye diplomatie ye o fana u b'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan jamana ɲɛta développement u b'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan e m'a faamuya n'u y'o fara ɲɔgɔn kan maintenant u b'a lamɛn mais bɛɛ ka président i ka président ye bɛɛ ka drapeau i ka drapeau ye bɛɛ ka hymne national i ka hymne national ye bɛɛ de b'i ka jamana gérer mais n'a sera ninnu yɔrɔ ma lakana kɛlɛ ni lakana ninnu na o bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan parce que ni i bɛ subaga kɛlɛ ani subaga kanfɔla i b'a bɛɛ de kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ i t'a to fɛn na ni i kelen tɛ se k'a kɛ fo bɛɛ de ka se k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ o ye vraiment o ye tare vraiment an bɛ ala deli ala ka hali bi kɔrɔta da la ka sababu ɲumanw baden kan ye parce que an lafiyada de filɛ nin ye tan an lafiyada de filɛ nin ye hali n'an sanu b'an bolo pétrole b'an bolo fɛn bɛɛ b'an bolo an ka bɛna a bɔli daminɛ dɔrɔn u bɛ manamanako dɔ ta k'an sɛgɛrɛ o de bɛ fɛn ni bali ni confédération ye parce que jamana saba faralen ɲɔgɔn kan e ko k'i bɛ jɛ k'u kɛlɛ a ma nɔgɔ i bolo dɛ i m'a faamuya o la an bɛ se k'an ka baara kɛ pour que an ka ɲɛtaa sabati confédération ye o de ye a belebeleba ye o de et puis vraiment a bɛ na ni hɛrɛ ni basigi ye jamana saba nin kɔnɔna na alhamdulillah tare bi an bɛ fɛn min na Mali problème ye banque ko de ye banque d'investissement tɛ Mali la banque fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ ye banque fitininw de ye i m'a faamuya ni voilà investissement ba ninnu tɛ se k'a kɛ c'est pour cela i b'a ye même CEDEAO ni fɛn ni Union africaine ni fɛn na FMI mondial banque mondiale na olu de c'est des banques d'investissement mais autant fɛ yan pour que i ka jago yɛrɛ ani k'a fɔ ko b'i bayɛlɛmali kɛ ka usines jɔ fo banque d'investissement dɔ de ka kɛ imagine n'i taara banque kelen na yan n'i ye 100 milliards k'u ka 100 milliards d'i ma a kuma bɛ caya alors que banque d'investissement ninnu bɛ se ka a teliya n b'a faamuya État yɛrɛ de bɛ jɔ a kɔ kɔrɔ ni fɛnw bɛ yen kelen filanan ye min ye problème banque d'investissement ko la n'an y'an fangaw fara ɲɔgɔn kan Burkina bɛɛ ka dɔ dɔɔnin bɔ par exemple bɛɛ ka million tan bɔ o ye misali de dɛ parce que banque d'investissement million tan yɛrɛ fɛn ka dɔgɔ o la maintenant n'i taara jinɛ bunaku kan diɲɛ suguba la n'i ko ko bon nin projet in bɛ ne bolo a bɛ nin banque in de bolo banque in bɛ fɛ ka nin financer wariw bɛ sɔrɔ parce que u b'a dɔn banque structurelen don a fɛnlen don maintenant i b'a ye k'a fɔ banque de bɛ kɛ a ko ladilanbaga ye mɔgɔw bɛ na ni wari ye o kɔnɔna na maintenant i bɛ se ka fɛn kɛ par exemple avion ko min b'an bolo AES kɔnɔna na sira ko min b'an bolo AES kɔnɔna na terrain ko min b'an bolo AES kɔnɔna na usine ko min bɛ fɛ an bɛ fɛ ka usine minnu kɛ AES kɔnɔna na hali k'an ka dugumakolo nafolow bɔ a tɛ taa wari kɔ n'i m'a kɛ parce que fo an yɛrɛ de ka se k'an ta bɔ n'an m'a bɔ dɔw bɛna bɔ u b'an bolo lasɔn maintenant n'o banque d'investissement b'an yɛrɛ bolo an b'an yɛrɛ taw ɲɛnabɔ an bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ taw ɲɛnabɔ
m'a faamuya banque tɔ ninnu olu bɛ to yen sa olu bɛ se ka banque commerciale ninnu olu bɛ se ka fɛn mais une banque d'investissement o de ye fɛnden don quoi même a b'an permettre an ka mɔgɔ minnu bɛ kɔfɛ minnu taara tunkara manqué ninnu fɛn na olu bɛ se ka projet ɲumanw nati banque d'investissement b'a financer i m'a faamuya a bɛ kɛ hɛrɛ ye jamana ma a bɛ kɛ hɛrɛ ye AES ma fo de ka kɛ n'o tɛ yen dɔrɔn a tɛ se ka ɲɛ parce que ni jɛ kɛra fo sɔrɔda dɔ ka kɛ a jɛ kɔnɔna na n yakila n'i y'a sinsin n'a yɛrɛ ɲuman ye. Bon AES ka obstacle fɔlɔ o ye anw yɛrɛ anw minnu ye AES denw ye fo anw k'a faamuya jamanadenw ko nin ye anw ka ɲɛtaga de n'i ma fɛn o fɛn sɔrɔ fara ɲɔgɔn kan na i kelen i t'a sɔrɔ n'i bɛ fɛ ka taa yɔrɔ jan i ni jama de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ n'i bɛ fɛ ka teliya ka taa i kelen bɛ se ka taa bon i kelenna yaalala dun n'a ko a ye ala ye a tɛ sɔsɔ n b'a faamuya mais n yakila i ni jama de kan o ye kelen filanan ye min ye il faut que an ka kari muɲu de ani sabali degun bɛ diɲɛ ko bɛɛ la i tɛ hɛrɛ sɔrɔ n'i ma degun o degun nin fo an k'o de faamuya k'a fɔ anw kama tɛ bi dɔw ka baara ye min ne kama ne dɔrɔn mais u tɛ miiri u kɔ la il faut que an ka kɔ in de miiri baara in bɛɛ bɛ kan ka kɛ kɔ in de kama parce que n'an ma jamana ninnu labaara ka hɛrɛ nati o bɛɛ de bɛ taa kɛnɛma bɛɛ bɛ taa sahara la ka taa sa cɛncɛn kan ye cɛncɛn foka kan ye bɛɛ bɛ taa kɔgɔjiw la o bɛ taa kɛ jɛgɛ fana ye n'i bɔra ka ban ka baara min kɛ fɛn na i faso la i bɛ tila ka t'o kɛ tubabu jamana na i m'a fɔ ma i danbe bonyelen tɛ i yɛrɛ bonyelen tɛ mais i bɛ wari kɔni sɔrɔ mais vraiment i tɔɔrɔlen don hali i tɛ se ka wari in dun i fɛrɛ ma voilà c'est pour cela n'an ye o fɛnw kɛ olu fana tɛmɛna nin sira de fɛ o i m'a faamuya il faut que anw ne k'a faamuya et puis an n'an danna ɲɔgɔn ninnu u fana u ka an faamuya an k'o faamuya an bɛɛ ka intérêt de don n bɛ fɛ ka min fɔ mɔgɔw ye bɛɛ k'i hakili sigi nin ko in a ka d'anw de n'a ka tɛmɛ olu kan a da ka d'anw na sira bɛɛ fɛ ka tɛmɛ AES ko da ka di jamana saba in na ka tɛmɛ CEDEAO kan a saba bɛɛ u ko k'an bɛ bɔ n'an bɔra AES la k'an tɛ fɛn sɔrɔ passeport sɔrɔ depuis olu ma na passeport non carte de séjour bɛ faransi minnu bɛ taa faransi u b'a dɔn carte de séjour bɛ minnu bɛ taa Gabon u b'a dɔn carte de séjour bɛ minnu bɛ taa Guinée équatoriale u b'a dɔn ko carte de séjour bɛ i m'a faamu carte de séjour ko n'i u ye carte de séjour k'a la u fana ka jamaw de b'an fɛ yan AES in kɔnɔna na n'an fana ye carte de séjour kɛ u yɛrɛ tɛ se k'o kɛ yɛrɛ parce que yan an bɛ jɛkulu dɔ la fɔlɔ n'o ye UEMOA ye an bɛɛ bɛ CFA jɛkulu min na n'o ye UEMOA ye o la fɛn t'a la o tɛ se k'aw bali parce que Mali ma bɔ UEMOA la fɔlɔ o la a fɔlen don o kɔnɔna na an bɛɛ don ka bɔ ɲɔgɔn kan passeport kelen de don ni carte b'i bolo i bɛ taa i tɛ passeport ko fɛn na voilà min bɛ kɛ CEDEAO jamana tɔw la o bɛ kɛ o UEMOA jamana in kɔnɔna na u ka bɔ yen bɛnkan sɛbɛn dɔ b'an ni u kelen kelenna bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ an b'a faamuya ni CEDEAO ni UEMOA bɔra yen OMVS fana bɛ yen voilà o fɛnw b'o fana kɔnɔna na n b'a faamuya fɛn caman bɛlen don u b'u da sago de fɔlɔ u tɛ se u bɛna mɔgɔ minnu bɔ CEDEAO la k'u fɛn don contrat de b'u ni ɲɔgɔn cɛ contrat tɛ bila ten koyi i b'a faamuya n'u y'u bila AES b'u utiliser parce que u bɛ tun bɛ AES kɔnɔna de la AES jamanadenw de don mɔgɔ 100 ni 50 o bɛ se ka baara kɛ AES fɛn kɔnɔna na i m'a faamuya
o y'o ye o bɛ fɛn o fɛn fɔ ja bugɔkan de don fosi t'a kɔfɛ nin bɛɛ ye ko b'anw ja sira kan na tɛ mais olu t'a dɔn k'a fɔ olu ka pɔru n'anw ma utiliser fɛn baga t'a la utiliser baga t'a la parce que u kelen tɛ se k'u ka kɔɔri utiliser o ye kelen u ka diɲɛ u ka nafa bɛɛ sɔrɔ pɔruw de la n'anw y'an ban ka taa yen o y'u ka jamana salen i m'a faamuya kelen filanan ye min ni anw bɔra n'u ko k'u bɛ fɛn kɛ pour que u ka Algérie sɔrɔ u ka Maroc sɔrɔ u ka Mauritanie sɔrɔ u ka Libye sɔrɔ u ka Tchad sɔrɔ i m'a faamu wajibiyalen don ka tɛmɛ anw fɛ duguma sira ani sanfɛ sira o kɔlɔlɔ u b'o dɔn o ye kɔlɔlɔ min ye u b'o dɔn n'u bɔra par exemple n'i bɔra Sénégal k'i bɛna Dakar i bɛ taa munumunu de ni billet ye 100,000 de a bɛ kɛ 1,150,000 Dakar i m'a faamuya parce que sira tilelen don mais ni sira jɛna wajibi i bɛ carburant kɔni ta i bɛ fɛn wɛrɛw ta voilà i bɛ fɛn bɛ caya de ka taga i m'a faamuya maintenant n'i bɔra Dakar par exemple Abidjan k'i bɛ taa Faransi i bɛ tɛmɛ anw de kun forcément f'i ka an ka espace de tɛmɛ n'i t'o fɛ i bɛ taa kɔgɔji i bɛ taa munumunu i bɛ taa kɔgɔji sira fɛ i b'a faamuya i bɛ tɛmɛ i bɛ munumunu ça veut dire que n'a ni Paris ye 5,000 kilomètres ye i b'a doubler de tuguni sinon k'a tripler o wari ka fara a kan i m'a faamuya jabɔgɔkan de don u bɛ ka fɛn o fɛn fɔ u bɛ ka kɛ de pour que mɔgɔw ka hawuja fɛn na fosi t'a kɔfɛ hɛrɛ dɔrɔn de don jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka baara kɛ obstacle min bɛ yen kɔni o ye an yɛrɛ ka fɛn faamuya an ka k'a fɛ an ka baara kɛ an ka taa an ka sɔn degun dɔw ma waati dɔw la o de ye obstacle ye ne kɔni b'a dɔn a hɛrɛ ka ca ni a fitinɛ ye quoi merci.